Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya m'an bolo kala da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ye ko octobre kalo tile 23 tɛmɛlen ko den tunun dɔ tun kɛra CCRF la. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko den min tununna ale taara an ka finitigiw ma n'o ye premier arrondissement mɔgɔw ye walasa ka den tununi ko da olu tulo kan. Olu a yirala k'a fɔ k'olu fana ma fila kɛ, olu wulila joona joona ni ka sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan. Sɛgɛsɛgɛli ninnu taara bange aide-soignante dɔ la o CCRF in yɛrɛ la yen nɔ, commune 3 la yen nɔ. A yirala k'a fɔ ko o aide-soignante in terimuso de tun ye o ka fini minɛ n'o ye blouson ye walasa ka se ka don dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na cogo min na. A ka donnen kɔ de a taara den ta yen nɔ. O taara tɛgɛ kɛ muso in masinama in na ni ka ale fana ɲininka. A ka ɲininkali kɔnɔna na ko k'ale y'a kɛ ka da kun kan ko de ye k'a fɔ ko ale buramuso ko den ko ka d'o ye. Ko den 3 b'ale bolo sa ko nka ko nin fɛnɛ tun mana fara ko ka kɛ 4nan ye ko tun bɛ sɔn ka diya ale buramuso ye kosɛbɛ, ka d'a kan k'a fɔ ko ale yɛrɛ sinamuso min bɛ yen ko bɔra ka den kɔrɔkɔrɔnin dɔ sɔrɔ kɔsannin na. Ayiwa sɛgɛsɛgɛ o ko kuncɛlen sa an ka finitigiw ye fɛɛrɛ kɛ ni ka muso masinama 2 ninnu n'o ye aide-soignante in ye a n'a terimuso k'o bila an ka juge d'instruction dɔ ka bolo kan. Ale yɛrɛ fɛnɛ y'u bila ka taa boli fɔlɔ walasa u bɛ se ka taa tribunal la cogo min na u ka affaire bɛ juger ka ban cogo min na. Ayiwa an balimaw o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Senu ko u taara bɔ kabelennin dɔ kan su kan sokolon dɔ kɔnɔ yen nɔ. O kɔnɔmani masinama in a yirala k'a fɔ k'a si bɛ san 20 kɔnɔna na. Ayiwa ko minnu fɛnɛ kɛra sababu ye ni ka a bɔnna a nin na ko olu ma dɔn. K'u kɛlen ka a bɔnna a nin na sa u taara n'a ka pièce bɛɛ n'o ye papier minnu bɛ se ka ale cogoya dɔn. Ayiwa ko halisa sa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu sera a kamelennin bɔnna a nin na ni bandi suguya minnu don. Ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.